Cara, la prima cosa la prima. Chiudi. No wait temena wulula. Wait temena fesugo la. Est-ce que temena la tuko no tugudi tempo. We ya kila kita re nega tu. Oh, nene mi fu. Bana do idala, di fa se kan fu. Est-ce que fatina? E kila kita re ya. Ha? Est-ce que e baka mun gata ne? E te sunari. To. E ka wuli ka nga suguri kari kono e bika jimi. Ah, nene ga jimi, est-ce que o sun tena? Ha? O te sunje. A fe me te mana kira fe o bo te yan menka. Jini su yo sam ne ga. Abaka dam de gara. Ake. Le motor la ke o man ne bi. Ya, atunyi yo sume ya. Kana bla kuma foi la bia. Voilà. Ala ka shinira. Voilà, il ga ba ne, pourquoi il ba ne? Wala ka shinira na. Ha? So il ba ne mo. Il ga dan ka den ko ren talente ya kujani. Bobi talente ya. Ha? Boy, est-ce que Bobi fana sunde? E ma flan foi sori yella dugulo sa fe ni Bobi te. Ne bo ma sunne ka kuma ko ya mo de wato. Wa ni masu dumuni foi te blinya dan ka di mai ka kare kono. Ah, wa, oh. No ma ke fana yi do yi e garde chocolat. Ina kota. Aya no bora mina antino ya. La ko te na di fana mina. Ah, c'est mon nom. Ah, ala. Ina dugulo deselo ga lafia. Ah. Konate. Kilo fene. Ini kilo mana? Te mai na mai wa. Ka kuma ka chango ju. Ina la che sungulu doya bayina. Sungulu doya bayina, c'est-à-dire que ji de ba bolo bol ni na. Abuka teme ni na bugo mi. Ko be teme sun kere fe. Et puis abe teme sigil na dugo na bi ba ngafu. Ore o tege mangal mo te ga sno wa era. Anki di tu esa. Meno sa kili bi ta mo fla to be ga kuma yo. Afla ka ngasumo ko be chene. E chori, Julian Jota la ya fama. Konate o. O kuma lo. Suwere ti bulu ya no fa fa shele ni te. E wo fo da kun menga, mume. Ni wati la bainare. Ni ni da so wan te se ga sno ko. Mi ga sugo kirikara do ke. Ali ni te se ga nyefo yere. Ne ka so do filɛ nin sanfɛla la yan fɛ n ye mɔgɔ ta ka bila la yen nɔ n ko k'i hakili to a la yen nɔ mais n mana wele tile fila in na a ka so in kɔnɔna ko ka fɛn bɛɛ kɛ donc an bɛ yɛlɛma yen quoi ne b'ale labila kiri bi to an ka gardien la quoi. Ah, ok, pour le futur le budget il faut ka wala so nti ka fu famille nyere la tile fila na. Mais cogo di bon Ah, pour la semaine. non a tɛ bila ka sumaya sa déjà ni e ye fɛn min fɔ dɔrɔn ne b'o de kɛ hein sinon i yɛrɛ dun musokɔrɔba ka wari taara i y'a di. Awɔ n y'a d'a ma. Ah, ok, problème t'a la. Ah bon, sisan kɔni komi o ko bɛɛ ɲɛnabɔra sisan bon su in na Konate ni m'a f'i ka mi sunkalo la fɔla. mais de la sunkalo ko in to yen sa n sunkalo ye walimuso de ye sunkurutigɛw ni fɛnw de sa olu de man ɲi sunkalo la mais mɔgɔ muso kɔni ala min yɛrɛ bɛ ne faga dɛ e b'i dali min kɛ k'i kɔ dɔn ne ma ne bɛ sanfɛ ne bɛ duguma ne t'a dɔn. Konate walimuso i yɛrɛ muso sunkalo yɛrɛ la de sunkalo kalo kelen o kan ka bonya fɛnɛ de sa. ayi ne ma da la ne ye ko in faamu kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la fɔ ne ma da la e ye ko in faamu. E yɛrɛ filɛ mɔgɔ mana cogo cogo k'a fɔ k'a bɛna a ka kuma yɛrɛ dɔ fɔ e bɛ kuma wɛrɛ ta tuguni k'o ɲagami minnu yɛrɛ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye e ni ala cɛ ni ne bɛ ɲɔgɔn ye sira la. ala bon donc o kɔrɔ b'a yira e bɛ ka fɛn fɛn kɛ ne ye e bɛ ka kɛ intérêt de kama. ayi a kana sa kana kuma bila ka taga ye sa n'i ye kuma bila ka taga ye an tɛ ɲɔgɔn ye o intérêt ko tɛ o e yɛrɛ k'a jateminɛ nin ye ne kalo joli ye n tɛ ka se ka foyi foyi tɛ ka kɛ i fana k'a jateminɛ. Ɔ ni intérêt ko tɛ mun de don. ayi o tɛ mais n'a fɔra ko e ye ne muso ye so kɔnɔ ne bɛ don n bɛ na n bɛ n da ne dun b'e fɛ ne tɛ se ka ko wɛrɛ foyi kɛ sufɛla fɛ an bɛ tile ɲɔgɔn kan cogoya min na sufɛla fɛ an b'an da ten an bɛ wuli ten o fana ma nɔgɔ sa o fana k'a jateminɛ. n y'a mɛn n bɛna bila an ka jate la. o fana kɛra kara in bolo tuguni
et puis je kele fo wallahi ni quartier ça me ko to ka je fe wallahi anto ene fe ça c'est quoi ça ça me flo ni ma fo fe e misiri joli misiri nyon lamle na do manya ala yara bolo fe o manya ala to fe ha keta la misiri e ato edi duri la misiri ha e puis ato chikabale kunta fana o fana la misiri nande dal kuni nyona kay mikro gu nyona te fi itari mi yɛrɛ k'a lamɛn na ka min kan to yen ha du de la misiri wolo fana o k'a man di fiyewu o kɛlen ko kɔsa a kumakan ko misiri. e bɛ mun wo ci la de a kɛra cogo di e bɛ mun wo ci la de. patron wala i b'a dɔn an ma fɛɛrɛ kɛ mali silamɛ ko la ha a tɔ ye bɔ ala ko la ka tɔ ka jɔ ni ne fɛ. cogo di. e cɛ misiri naani de ka kare kelen kɔnɔ misiri naani kare kelen de kɔnɔ. n'i tɛ seli i tɛ fara mɔgɔw la. ne ye seli la de n tɛ kɔlɔsi tɛ n bolo. e ye seli la de mais mankan fana hakɛ o la. patron an ye na yan fɛ suma yan fɛ. an bɛɛ kɛ mankan ye ma ye. cɛ ɲɛ b'a la i ka dalasigi a ka fisa dɔɔnin. yɔrɔ. i bɛ fɛn bɛɛ ye. an t'a fa de. i de si da ne si sɔgɔnɔ na. o ne m'o f'i ɲɛna yan fiɲɛ minɛ yɔrɔ ɲuman de e filɛ nin ye e ka teriya ka di ne ye mais i filɛ nin ye i ye malankolon de ye kuma dɔ la i bɛ dangatɔya ko dɔrɔn de kɛ kuma dɔw la o de b'an bila ɲɔgɔn na so e fɛ teriya ka di ne ye kojugu an yɛrɛ k'o bɛɛ to yen fɔlɔ Kiriti cɛ i ka madamu kɛ sokɔnɔna la kɛ cɛ ne ma se ka foyi de faamuya a la cɛ a murutilen don n bolo yɛrɛ de pewu n ko sufɛ ni n y'a f'i ye sufɛ an mana n da cogoya min na an bɛ wuli ten o ka ca ni kalo joli ye bi a tɛ sɔn i y'a kɛbu de ne ma se ka foyi faamu ne yɛrɛ dun filɛ nin ye cɛ tɔ tɛ n na bilen ni degunnen de fiyewu a fɔ ni degunnen don fiyewu walayi e y'a fɛ ne ye mun de kɛra sa ko la sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn de quoi est-ce que e bɛ karamɔgɔ duman dɔ dɔn wa min bɛ se ka hakili minɛ k'a pisigo dɛrɛ yan i bɛ di kuma fɛ sa ne ko k'i bɛ karamɔgɔ duman dɔ dɔn wa min bɛ se ka kolo k'a di ne ma quoi i fara sa cɛ i kana bila kuma na ne bɛna kuma sa i b'a fɔ ko n caman ne nin fiyewu ala ka mɔgɔ gosi o ye bɛn mɛ adamaden k'i yɛrɛ gosi o fana ma ɲi yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ni a puis i ɲɛ kelen bɔ yan o de hadamaden kɔnɔ ka jugu a yɛrɛ ma fiyewu fɛn min lafiyara i t'o kɛ la fo min y'i tɔɔrɔ la i de ni ala cɛ i de ni ala cɛ i ni fa ni ba cɛ madamu kɔrɔ min tun y'i baara yan ne na madamu patron est ce que o k'i nin k'i la o tun tɛ foyi s'i ma ni dususuma tɛ voilà mais i t'o fɛɛrɛ dɛ ni jangarabi min y'i bolo so in kɔnɔ yen a b'i fa yan don n dalen b'o la walahi hali bi ne ni n ka patron ɲɔgɔn ye e n'a ye ɲɔgɔn ye o to yen min ne kɔni la fani na an ka bɛn kari kun dɔ la ye o ma a bɛ yan fanfɛla la halisa patron a bilama a kelen muso ɲuman de tɛ fiyewu ni ala kana nin fɔ n koyi a jufuri bɛ nin bɔ cɛ ye nɔ a b'o tɛ bɔ de fiyewu e de k'i baw la k'i bila nin kɔrɔ an k'o bɛɛ to yen sa an bɛna yɛlɛma quoi n ka yɔrɔ kura dɔ bɛ sanfɛ an bɛna yɛlɛma yen quoi i ka madamu ko f'an ka yɛlɛma yen k'a tɛ ka se ka lafiya yan dagarantigi ko tɛ tuguni ko tɛ dɛ o f'an yɛlɛma fan wɛrɛ fɛ an bɛ yɛlɛma sanfɛla la yen problème t'a la ne kɔni y'a labila la mais ala mori baara ko de i y'a fɛ ka mun de k'a la fɔlɔ ayi c'est à dire ne bɛ fɛ ka c'est à dire k'a kolo k'a kɛ n yɛrɛ kelen ta ye quoi c'est à dire que mana fɛn o fɛn fɔ a k'a fɔ ko a kana se ka fɔ ko ayi fiyewu i y'a fɛ a ye kɛ somuso de y'i bolo wala i y'a faamu yɛrɛ n'o tɛ a ye bolo min kan sisan muso de y'i bolo tɛ fiyewu ayi y'a ye so bɛɛ don ɲɔgɔn na tiɲɛ tɛ walayi i y'a fɛ a ye kɛ somuso de y'i bolo awɔ kɛ i yɛrɛ ma da ne na fɔlɔ ne tɛ n dabila a ko la parce que ni mɔgɔ dayɛlɛ n'i bɛ i dabila a ko la a ma ɲɛ ka dayɛlɛ i n'a fɔ cogo di sisan i b'a fɔ k'i dɔnnima de kɔ n y'o de kɔ kɛ patron ne fara ne ye lɔnni dɔn e y'o daminɛ waati jumɛn patron an bɛna kabila bɛɛ dɔnniba de o kɔni to yen et puis ne na muso min ka n sɔrɔ n na ne na ayiwa ne na ni su ye kuma na de
kiribiti ne ba ni su ye kumana de face à face a ye su wele k'a ma ɲininkala jɔn k'i fa a b'o fɔ a ye i salen ɲɛ jumɛn kan a b'o fɔ a ye tɔɔrɔ ye jɔn y'i kan a b'o ɲɛfɔ a ye hali sini na a balolen yan ale su de ye kumana ɲɔgɔn fɛ a ka kabila bɛɛ dɔntigi ye o to yen kiribiti o ka nɔgɔ sa komi o don sa donc e yɛrɛ est ce que e ni ne yɛrɛ an tɛ nin ko ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ yan patron n b'i kule f'i ye ne fa bɛra dimi a b'a fɔ ko hoo mo ye jala de o ma e fa ye jinɛ ya jinɛ tɛ mais jinɛ bɔnsɔn de voilà jinɛ bɔnsɔn de problème t'a la sa sisan an b'a ko kɛ cogo di sisan a ko tɛ bɛlɛ ko wɛrɛ ma fo an ye bɛlɛ gosi la fɔlɔ bɛlɛ ye n bolo ko n gosila ka bɛlɛ ma ɲininka fɔlɔ ne kelen tɛ baara kɛ la i bɛ bɛlɛ dɔn wa e y'a nin na kɔlɔsi n b'o dɔn kɔlɔsi dɔnni ye n bolo n bɛ soku dɔn ɲariku n b'o fana dɔn dononku n b'o fana dɔn n ti bɛlɛ gosi kolon fana o to yen turabu k'o la gosi k'o da ala kamalen min salen la bi n ko ne k'a bolo don turabu la diɲɛ bɛɛ b'a tɔ fɔ e de ye lalabi bolo don turabu la a tɛ sɔn ne tɔ fɔ e de ye lalabi bolo don turabu la ne de k'a tɛ don turabu la fa y'o fa yala ne de k'a fa bila la o bɛɛ to yen sa sisan an ka don so kɔnɔ sa an ye bɛlɛ gosi an ka ko jateminɛ patron ɲama ye bɛlɛ la a tɛ bɛn f'i ye wari dɔ bila la ɲama o tɛ problème ye sa o si tɛ problème ye an ye dɔ bɔ nin a fɔra ko ka ti da mɔɔ la de sinon a fɔra ka ti da la mɔɔ so ne kɔni ne ye dɔnniba de ye dɔnniba tɛmɛnen tɛ ne ka fiye i bila koro kaya jimi n b'i fa ni wuya i bi fiyewu n b'a fɔ k'i ma da ala la ayi i n'o i b'i da naso de kɔnɔ yan n b'i fa ni wuya de kɛ yan ala k'i k'a bɛ ala ka da ka lɔn tɛ ka bila yɛrɛ la Não? Hai, ini so. Kini betul. Tidak aku kan so kasih tele tadi. Ne pun dapat banasau. Suni ka. Suni ka. Hai, ada nabi. Abi do ngi tugula musu kayre. Te tugula. Nanti lah. Bash feje. Ada, jodi kan dah anda. Ne da dede. Aku ada. Iban dah na abat censan. Patron ke dah macam anda. Okey, ada. Aw yoro tana kan ni de. Hai, madam. Ate tugula. Madam, ce ire ifana ce ira fali ya. Tuguta. Kamera kunu ko bi ni fani kele ikara. Ana ngo la fani wala do. Kilibiti. Fish mai ka bo. Ame sungolu de lo. Ay do wara fo. Ame sungolu de la fi suturale ni ka mais o be mo wala fi afene. Tani shirle ndu sano ibe suna ibe senge. Mais oje. O da to le fani ka na fani mai. Kunu ikore akili ko wo kunu ikore tele ba ke sun kali maya kunu ya kenkele ko da akili ko ni na kusibila ka durgi fara bila fi ngo be bila karanda ji aya ro na kora ka jibla ni ka ya to fo ni ka jibo ira ka wati bila kure ka ri joma ko de kana wuro bete o jay bobi barabali ay la wuro me ko mare bone ngo ke mun ba mun ba na mun ba kili jide kili ni ala ci daru bu bi kuma Patron ile fasa wulu ya ta kuma na me ay sine kela wati bi ne ka jibo wati na a jole yo wa ay ka kule de ke wa to korte ko ki kana ke ngomba ke pian okay maro sui ga bile wala sumi na kiti isenge ni balo sumi ngale ay ka ko tebe na yi ka ko tebe ite fere ke yatie sinna ne na la ba kuma ke fere ke yatie Negative. Shin lahara in alaba kuma. To imam ni ba kuma koro.
n'a sɔrɔ yɔrɔ ma kɛ tile banna ka ban min dégoûté ok i y'a mɛn o cɛ tele fana b'a non tele fanga ba de mais i b'a dɔn a bɛ ɲɛgɛlɛ bi yan ne ye fɛn dɔ tele la est-ce que a y'o tele la sisan mun de b'a la madame tele ha et puis a sen ka suma sisan han fɔlɔ i y'a ye i tun ye tele dɔrɔn a ye waati fiyewu mais sisan tile t'a de a ye taa de yɔs a tɛ bɛn na fiyewu olu ko tile k'i ba binni bɔ yan fo ne yɛrɛ de k'a kɔrɔfɔ ni k'a kɔrɔfɔ o kɔrɔ ye a bɛ sida duguma tɛ lewu n ko voilà hali bi n tɛ foyi fɔla bi n b'a kɔrɔfɔ bi yan n b'a fɔ ko hɛ ko i ye munna yan n ko wayi bɛ yen o bɛ k'an ma fura yɛrɛ ni e bɛ yan ka ban ni e y'a fɔ ne bɛ taa kɔni problème foyi t'a la o bɛ diya n ye fo ka faga mara bonya yɔrɔ kini kɔrɔfɔ tɛ yan fɛ kini kɔrɔ o ma e tɛ sun na mara mun kɛ kiribiti a tɛ si la k'a fɔ k'i bɛna sun tigɛ mara ne m'a f'i ye kabi ne bɛna mun de fɔ i ye mara ayi a tɛna tigɛ dɛ e bɛ se ka mɔgɔ ka suguri cogo di k'a fɔ k'i bɛ tila k'o sun tigɛ ne m'a fɔ ye ko kɔbɔ ye na kɔbɔ ye mun na kɔbɔ b'i la dɛ i jija i ka bita in laban a tɛna tigɛ dɛ kini bɛ yen nka a tɛ d'i ma fo sun ma tigɛ o ye mun daminɛtɔ ye a tɛ ka ne bɔ kuma yan nɔ bobi a bɛ d'o ma de nka a tɛ di e de ma fɔ ne da non e to yɛrɛ ni e to yɛrɛ ni ya ja mɛ ne ka min fɔ ka don tulo b'a la e to yɛrɛ ni o dugumɛnɛ de kan k'i ca dumuni k'e ki dugumɛnɛ de kan k'i fiyewu a bɛ nin bɔ han k'a to yen n b'a bɔ fo k'a fa ne yɛrɛ e kɔni y'o ye kuma kura de b'i da n ba e ko bɛɛ to ye fɔlɔ sa cɛ bɛ bɛlɛ dɔn yɔrɔ ma i kuma fɔ a bɛɛ de ye tiɲɛ ye yɔrɔ i yɛrɛ ka fɔ o tɛ fɔla sisan o i la ko man ɲi han kabi waati min ne bɛlɛ gosi la waati min i y'a fɔla de ni mɔɔ y'i ka bɛlɛ gosi ye bɛlɛtigi ye bɛlɛ gosi la ou bien kolotigi ye kolo gosi la a b'a fɔ ko nin i b'a fɔ ko ko patron ko ko nin mais waati min ne kolo gosi la i ma foyi fɔ mais ne tɛ se ka fɛn fɔ o la ne b'a lajɛ de fɔlɔ n'a sɔrɔ kuma in e bɛ ka kuma min fɔ n'a sɔrɔ ne ka ko yɛrɛ taabolo de la bon n y'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka min fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye quoi e m'a ye waati min ne kolo gɛnsɛ parce que ne na kolo a tɛ kumana f'i y'a jɔsi yan voilà i m'a y'a jɔsi yan fɔlɔ e ka kolo ye mun kolo sugu yɛrɛ de don dɛ bɛlɛ ye mun bɛlɛ sugu ni ba bɛlɛ de don donc f'i k'a jɔsi o dɔnniba tɛ mali kɔnɔ yan min ye ba bɛlɛ dɔn o nana an na kabila la o to ye o nana an na kabila la o dɔnniba tɛ mali la min e de la ka bɛ mali la ko bɛlɛ gosi la i y'a mɛn ko kolon gosi la de i y'a mɛn ko karamɔgɔ de ye mais ka mɛn ko bɛlɛ gosi la o nana an na kabila la i m'a ye ne de bɛlɛ gosi n y'a gosi n jukɔrɔla ma ka taa ɲɛsin ko wɛrɛ tɛ han voilà parce que ne la bɛlɛ ba bɛlɛ bɛlɛ musoman de voilà cɛko duman ye kosɛbɛ voilà o fana gosi n jukɔrɔla la kosɛbɛ ayiwa basi tɛ mais i ye kuma fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ mais saraka mun kɔrɔ o i kɛra kɔrɔtɔ ma bɔ dɔrɔn saraka ko to yen o t'o ye o t'a ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ o t'o ye min ye an y'o de bɔ yen fɔlɔ i m'a ye k'a fɔ ko fɔlɔ yiri tu fɔ dɛ fɔlɔ i kun lafilen tɛ so nin kɔnɔ yan kojugu tɔɔrɔ foyi t'i kan tɔɔrɔ foyi t'i kan yɔrɔ mais bi i degunnen tɛ kojugu fo k'a dama tɛmɛ ala k'o wuli ne mun ka ye yɔrɔ tɔɔrɔ min y'i ka so nin kɔnɔ yan walahi tɔɔrɔ min y'i ka so nin kɔnɔ yan ale n ko n t'a fɛ ka bɛɛ f'i ye n bɛna bɛɛ f'i ye i b'a fɔ ko i y'a f'i ye min bɛ ci hali olu ko taalen sugu la olu ko n taalen i ye sugu kana bɛra kɛnɛ sugu kana bɛra kɛnɛ na a b'i yala a ye tobili kɛra fɛn min kɔnɔ ne ka sɛbɛn den 50 kɔnɔ de bɔ yen n t'o yɛrɛ de la kan n yala là c'est grave attention fari bolo la kan i kana fɛn f'i muso ye i bɛna fɔ a muso ye k'a fɔ ko n'i ka kulo fili ye patron i sera i yɛrɛ ye ayi o tɛ fɔ ne t'o fɔ mais ne yɛrɛ tun bɛ fɛ an ka dɔ wɛrɛ kɛ tuguni e fa ye dɔ wɛrɛ de kɛ ouais tiens patron a to n ye reproché fɔlɔ reprochement en waati jumɛn et puis on va tiens son tɔlɔ kɛ 3 heures du matin
o waati bɛlɛ ɲagada de i b'a 3 heures du matin i b'a ye baji ye sumana de ka kɛ yo ala tɛ jikiba wala ba bɛlɛ de 3 heures du matin patron ko yira kula yira ɲɛnama ye kamile kabi lo mi ba do kana bila fo bila a b'a bɛ ɲɛfɔ ye ayiwa basi t'a la problème t'a la i ma tɛ sirana mɔ ye fɛrɛkɛ sa i ka tila ka i ka kurusi bɔ i k'a ko sa kurusi kasaba de bɛ i tɛ mɛnɛmɛnɛ bilen tagamatɔla la a sanfɛla la kurusi kasaba de bɛ patron ni ma a dabila ni ma dabila n b'i bɔ han kan bon o to yen i ye bɛlɛ de n bolo wa yafa ma non i ye bɛlɛ de n bolo yan k'i ka yafa ma n'i y'a ɲɔgɔn wɛrɛ fɔ kɔ mɔgɔ ta fɔla ka ban est ce que i delila ka mɔgɔ ye k'a fɔ ko suma kasa bɔ i b'o fɔ malilahi n b'i dɔ tɛ i kan'o fɔ o kɔ de e taara n'o ye e ka taa patron yala ni ye an fɛ yen kana ɲina 3 heures pile i tɛ ye dɛ voilà hali b'a sɔrɔ i na kunna i ka kurusi kasa de bɛ patron ne ye mun de fɔ i ye mais ne ma fɛn wɛrɛ fɔ n'u y'i ka kurusi kasa de ne ye mun de fɔ i ye cɛ sɔnna na n jo t'a la sa yafa ma e k'i sigi da bon i labɛn ni k'i ka bɛlɛ gosi ayi kan'o fɔ sa n ka cɛ i fɛnɛ sa i kan'o fɔ sa mais n ka cɛ fɔ k'i yɛrɛ suma bɔlen n yɛrɛ suma bɔlen an bila bolo barikala i ko musokɔrɔba i ma ye dangaden a la groupe wuli Yugo tɛ foyi fɔ la e ma fara Yugo la kɛ n'a m'i feere k'i wari don ba la i ka tigɛ Bobi dangadi suma to la bolo so ko fo akasa bo ndale ya o suma ka do nu fe dala wale fa mi fe wo ya dangadi ati ya fa fi salon na de ma ti fi ka wi ilai kili ka kilim goro mra mo ko patron yi jamani mango na Bobi da sala ko na fo ite bola de bra mo ina sala ko na ye mara we wuli na da kala ja yula ya ko na fa ni kasa ye ni ba no ni bɛ so yen n b'a bɛɛ ka kuru de yan ne tɛ foyi bɔra yen n b'a bɛɛ ka kuru de ayi kankadi a tɛ suna fo k'o tiɲɛ yan a tɛ suna et puis bisiki fana y'a bolo yan e bɛna mun de kɛ e bɛna mun de kɛ tan e y'o fɔ mun na a bila a kɔnɔ nɔ la jumɛn bisiki ne awɔ e t'a dɔn wa ne k'a minɛ k'a fɔ ma ko ɲamugu de b'aw fɛ Bobi de ta tɛ yan e tɛ suna n'o ye suna i bɛna fɔ ko y'a bila nɔ i bɛna fɔ k'a bila nɔ ko sisan n b'a ɲimi sisan n bɛ ɲala bila ɲɔgɔn na sisan a fɔ non a fɔ k'a bila nɔ kɔ a fɔ ni tape kelen b'a fɔ k'a bila nɔ kɔ n b'a kɛ kira i bolo ne bɛna o fɔ de yan ni sun tɛ e bɛ laban ne tɛna fɔ a yɛrɛ ka Bobi jama so nin kɔnɔ yan k'i ni cɛ de filɛ so kɔnɔ yan a tɛ se pourquoi Bobi tɛ suna o jɔn e yɛrɛ fɔ pourquoi Bobi tɛ suna kiribite e sigi e kunkolo ye n'o kunkolo tɛ o tuma wulu de tɛ o bɛ suma mun de kɛ e ko ɲɔ kunkolo tɛ nga ala ɲɛ la e de ma fɔ ko kunkolo tɛ ala ɲɛ la ka fɔ e de ka sun tiɲɛ n na ko t'a la e kiribite hali i tɛ maloya i cɛbakɔrɔtɔ i bɛna wulu ka bisiki ta k'o dun Bobi fana cɛbakɔrɔtɔ a tɛ suna yan i bolo k'i n'o ye kelen ye yan non ne e tɛ kelen ye dɛ madame e ye adamaden fɛ Allahu Akbar sun wajibiyalen bɛ Bobi kan bi e ya wallahi i b'i satugu la dɛ i bolo ko n'i sara lahara wallahi kiti b'i ni Bobi cɛ parce que i kɛlen k'a tɔɲɔ sigi la ne yɛrɛ ka Bobi tɔɲɔ ne yɛrɛ ka Bobi tɔɲɔ a ye fana kɛra tɔɲɔ ne fana ni na ɲɔgɔn cɛ jɔn an ye tɔɲɔ ni mun de ye e de ma kɛ sababu ye sa ne de la sun cɛ sun tigɛli ko kun tɛ ne y'i bila k'i ka sun tigɛ ne ko n'i kana dun a tigɛli ko de kun madame kuma caman b'a yira ne tɛ kuma ne tɛ disi bolo tan fɛ de wa bi e kɛlen k'i ka sun tigɛ i duguni tɛ yan a tɛ d'e ma yan sun tigɛ n'i ka suna fana n'i ka sun tigɛ n'i ka daraka dɛ i tila k'o bɛɛ de dun ne ma sun tigɛ dun ne ma dun madame Allahu Akbar ni e fɛnɛ ye sun tigɛ in dun an y'a to ala ma ni e ye sun tigɛ an y'a to sun tigɛ ma i cɛbakɔrɔtɔ k'i ka sun tigɛ foyi t'i la madame n tɛ sun min tɛ sun sini o la
Bobi tɛ sun dɛ masi tɛ kumana Bobi tɛ sun ko la yan a bɛɛ ye kuma ne la sun de la ni Bobi ma sun tɛ sun voilà e Bobi de ye filan ye n'a ma sun tɛ sun na n ko Bobi ye wulu de ye e tɛ hadamaden ye ne e bɔra la jɔjɔ ne la ko t'a la i sen mana sɔgɔra kan a ye ka Bobi de jama sun ko la yan ka suma fana cɛ suma cɛ fana o ka ɲi malo bili ka ca ka kili dɔ ma fo ko kili cɛ yan a tɛ sɔn kɔnɔ ye n b'a nin ɲinɛ sisan ka kili ci ɲɛ dɛ sisan a tɛ sun na kun yelen mɛn na a tɛ sun n fa tɛ sun to yen nɔ Bobi n fa tɛ sun na ni Bobi tɛ sun n fa tɛ sun na n tɛ sun min tɛ sun ni wallahi kana changer Bobi b'a sosini fana ye sun na a tɛ sun n fa tɛ sun madame n t'a kɛ n t'a kɛ sun tɛ wajibi ye ma sigi ni ne ye n tɛ fɛ wallahi bɛ fa olu ko ne m'a f'i ye ne m'a f'i ye ka olu ko ne ka mun f'i ye a wolo ko n m'a f'i ye k'a fɔ ko n tɛ se sun na n ko kɔbɔ in na ale kɔbɔ tɛ na kɔbɔ in na kɔbɔ tɛ dɛ ɲɛ bɔ de ne yɛrɛ tɛ sigi n ku ka bi ko kɔrɔlen ka bɔra ni ne ma taga bɛ e kɔrɔ wallahi e bɛ ne bɛ pige a pige crise pige bɛ mana ka fɔ la bi jamana in kɔrɔ ni ma sun tigɛ dun n bɛ pɔsɔni ka i bɛ fana k'a kɛ